An balimaw an ka foli baw ye a y'aw bisimila k'a lase aw ma aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ studio 53 na Washington DC. Kunnafoniw an b'a kɔrɔ cɛ ka taa n'a ye Senegalikaw fɛ baw kunu karidon u ka wasaden kalata kɛra min bɛ wele ko élection législative jamana fan bɛɛ. Kunnafoni labanw kɔni y'a jira k'a fɔ sebagaya o dira jamanatigi dankan Ousmane Sonko ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ma min bɛ wele ko PASTEF a yirala o senfɛ k'a fɔ kunnafoniw kɔni bɛ a kuɲɛ kɔnɔ nin waati in na. O kama VOA Banbara ka kunnafoni dila n'a man jara an ye ale sɔrɔ nɛgɛ kan a bɛ na ka na walawalali kɛ an ye ani k'an ka ɲininkaliw jaabi. Nama i n'u la. Ayiwa e bɛ se ka fɔ an ye Senegal jamanatigi sigi kalata min kɛra kunu kari jamana fan bɛɛ jamanadenw olu y'a minɛ cogo di jaabiw bɔlen kɔfɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunu jamana kanata in kɔnɔna na jamana minnu bɛ kɔnɔna na a kɛra hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ baasi foyi ma a y'a kɔnɔna na nka sɔgɔma ka taa min na nɛgɛ kaɲɛ 8 ni kalata in daminɛna fo nɛgɛ kaɲɛ 15 n'o ye 15 heures ye mɔgɔw tun ma bɔ ka caya mɔgɔw ye bɔli caya ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 16 waati la n'o ye 16 heures ye u nana ka na voter o la u bɛ min wele ko taux de participation a sera fo kɛmɛ sarada mɔgɔ 50 hakɛ ɲɔgɔn ma o kɔfɛ bureau de vote olu datugura nɛgɛ kaɲɛ 18 waati la n'o ye 18 heures la 18 heures ye o kɔfɛ o jate bureau de vote datugulen jate fɔlɔw y'a jira k'a fɔ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Ousmane Sonko ye a bɛ komi ale ye wasaden 119 o sɔrɔ jate fɔlɔw minnu bɔra kunnafonidiw la n'olu wele ko les premières tendances wasaden 195 cɛ la o b'a jira Mariamu ko fanga sina kɔni komi u bɛ wasaden 46 dɔrɔn de sɔrɔ ni wasaden bulonko in kɔnɔ. Ayiwa Senegal jamanadenw ye PASTEF ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ka sebagaya faamu cogo di kunnafoni jaabiw bɔlen kɔfɛ. Bi sɔgɔmada in na Senegal jamana bɛɛ kɔnɔna na jango Dakar ya jamanadenw kɔni caman nisɔndiyara jango sifin o nisɔndiya in kɔnɔna na u ye kangari gɛlɛn da ka ɲɛsin fanga mɔgɔw ma jango Ousmane Sonko k'a fɔ a ka mankanw dabila sisan a ye sebaya de ɲini u fɛ u y'o d'a ma sisan a ka baara kɛ a ka fɛɛrɛ ɲini olu ka baarako la o kuma in kɔni de ko jamanadenw da an bɛ waati min na Mariam. Ayiwa fɛn min ye fanga sɛnɛmatɔnw ye olu ye PASTEF ka sebagaya u ye kunnafoni jumɛnw di a kunya kan. U ye kunnafoni minnu di o de ye dɔrɔn u ye foli ni tanu de lase a ma n'o ye Dakar mairie n'a tɔgɔ ye ko Barthélémy Dias ani n'u ye ma Amadou Ba ani Bugani Ngeyi n'ale tun nana ye fanga mɔgɔw fɛ waati dɔ la ani jamana kuntigi kɔrɔ yɛrɛ Macky Sall olu bɛɛ lajɛlen ye foli ni tanu lase u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ka ɲɛsin fanga mɔgɔw ma u kɛlen ka nin sebaya sɔrɔ u fana ye weleli kɛ fo sisan a tɔ tora baara de ye olu kɔfɛ jamanadenw ka lafasalitɔn olu fana ye marabagaw fo waliɲuman don u ka sebaya sɔrɔli la kalata in na ka fɔ sisan u ka jamanadenw ka laɲini sisan u ka lajɛ u b'u waleya bawo bɛɛ lajɛlen bɛ kuma kɔnɔ baara la. Ayiwa kabiri PASTEF ye sebagaya sɔrɔ yala jamanatigi dankan Ousmane Sonko a bɔra ka kuma wa. Awɔ suro a ka daga la n'a yɛrɛ wotera ye hali bi an bɛ waati min na bɛ n'o ye Ziguinchor ye jamana worodugu yanfan na mɔgɔw u kɛlen ka sebaya sɔrɔ mɔgɔw bɔra ka caya a ka du yɛrɛ da la Ziguinchor o kɔnɔna de la ale yɛrɛ bɔra kɛnɛ ma ka foli ni tanu lase jama ma u ye danaya mun d'a kan ka wasabulon d'a ma o kama a ko sisan u bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigi u ka laɲini ni Ala sɔnna ma o bɛ sabati k'aw ladɔnniya dɔrɔn ka fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o ye kalata labɛn cakɛda ye n'u ko recensement national de vote a bɛna kalata ninnu sendeja nin dɔgɔkun laban na an bɛ waati min na kunnafoni laban minnu kɔni sɔrɔla ka fɔ an ye ninnu de. An ka foli b'i ye Nama ni tun ye VOA ka lasigiden Nama Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar.